Ambade te duma kanubao ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie simple o fana be yino ver rasul ibe jaffe fe nyini tela a bela jilebe ka nyu anzora kono nana anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko te ver rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple te ver rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibete ver rasul soroe ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibande gadiro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fe fo te ver rasul la nini bebala ai nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa te ver rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi Agence Dunia 3 ko abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedanaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela ka segi herela dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso ja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo temindo ka nyeira mogola anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu be mali kono ani munu zigiro benodo jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji kechugo nyuma kalaun bela jile labe ka bla aunye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki jike yoro ani bato ke Agence Dunia Travel Service Jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be uka yoro nyini ufle ni hippodrome yirela immeuble station soma yafula kulukoro sira dala opana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hiji ni umura kechugo nyuma ana musakau alaka nogoya silame bela jeleyi innal hamda Kabeni baraw kɛcogo ɲuman sabatili Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo
an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma Mali tigilamaw bɛ labɛn na ka kiiri kura k'o sigi sen kan hukumu kɔnɔna na sa maaw bɛ ka lamɛn yaasa ka se ka sɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan yaasa kiiri in ale bɛ se ka dɔgɔda cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na hukumu la sa min ye Umaru Tatamdi ye pankuru n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ka pankuru ka sanni ko kuma ye sa ale kɔni lamɛnna yaasa ka dɔ fara wolobasiri tabaw ka se n'u ka wulikajɔ ka minankuraw olu kɔni donna Bamakɔ kunu ni kunnasini an sɔngokaw fɛ denmisɛnnin fila olu tora ji la ye bagan suɲɛ fana bɛ olu fɛ Sunkalo solidarité ko hukumu kɔnɔna na sa min ye INPS musow ye olu bolo fa k'a to jamanakuntigi ale bɛ ka pano dɔ an ka dɔgɔtɔrɔsobaw la centre de dermatologie n'o bɛ Jikɔrɔni Parakaw fɛ sa yenkaw fana olu fana y'u ka pano sɔrɔ Office du Niger maaw irisilakaw ye engrais min di n'o ye ire ye o tilaliko a n'o baarakɛcogo olu ye ɲɔgɔn ye kɛ o kan Senegalikaw fɛ sa min ye bisi kuraw ye olu la bolili bɛ yen bolili baaraw bɛ sen na sa u nana san kelen sɔrɔ kimɛli min kan ka kɛ o la an n'an da don o la Bolore ale jɛkulu dɔ wulilen don a nɔfɛ n'o ye baɲumankɛtɔnw ye 11 farafinna an fanfɛ bolo fɛ ko ka kɛ n'a ka waleya cɛjugu ye Doakaw fɛ Qatar RDC ale de Rwanda k'olu ye bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ bɛnkan b'a to kɛlɛ bɛ ban u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na kuma tɛ M23 ma olu kun kɛlen don ka yɔrɔ minnu minɛ o ni an ka kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ sa an na olu da aw tulo kan bi wulada in na Keba Jalo ale bɛ yan yaasa ka se k'a bila bɔlɔlɔ kan aw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na. Keba min ye akimaw ye u ye kunnafoni di kɛ kunu kunnafoni di min senfɛ sa u ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ maa minnu b'a fɛ ka arajo dayɛlɛ Mali kɔnɔ yan sɛbɛnw n'a bɛ fɔ ma ko appel à candidature o dayɛlɛ la arajo min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko commercial ni maa min b'a fɛ k'o dayɛlɛ o sɛbɛn n'o ye appel sɛbɛn ye o bɛ taa san fo 260 la n'o ye 300,000 francs ye 230 o ye arajow ye n'u ye associative ta ye télévision so olu fana ka sɛbɛn bɛ u bɛ taa se 100,000 ma min ye bɔlɔlɔ sira fɛ sa a bɛ fɔ min ma ko web tv ni web arajo olu ta bɛ taa se 40,000 ma bɛɛ lajɛlen a ɲininen don maaw fɛ sa maa minnu b'a fɛ ka arajo dayɛlɛ Mali kɔnɔ ka télévision so dayɛlɛ walima ka kɛ distributeur walima ka web tv dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa sɛbɛn ninnu sanni na akila nin waati in na arajo sugu min ka di ye télévision min bɛ fɛ k'o dayɛlɛ ale ni bɔlɔlɔ sira fɛ fana i b'a fɛ ka baara minnu kɛ ka taa se web tv ma ani web arajow bɛɛ lajɛlen sɛbɛn bɔra Keba o kɔfɛ n'i ye sɛbɛn san tuma min ka fɔ sa k'i ye 260 bɔ i bɛ fɛ ka arajo commercial dayɛlɛ a bɛ sɔrɔ ka f'i ɲɛna i kan ka musaka min sara san 5 kɔnɔ pour que fréquence ka d'i ma wa n'i ye sɛbɛn san fana dossier min bɔlen filɛ nin ye Keba n'o ye appel à candidature ye n'i y'o san o kɔrɔ tɛ ko fréquence dir'i ma dɛ o bɛ i yamaruya de i ka sɛbɛn sɔrɔ sɛbɛn b'a jira k'a fɔ i kana ni minɛn papier dɔw ye mun b'i yamaruya i ka arajo walima télévision walima ka web télé dayɛlɛ Mali jamana kɔnɔ o senfɛ sa u bɛ sɔrɔ k'a f'i ɲɛna musaka min kan k'o sara san 5 u b'o dantigɛ ye ka sɛbɛn tɔ dantigɛ ye wa ni i ka sɛbɛn ma ta 260 in 230 in ani 240 280 a si tɛ segin dɛ ayi dɛ e 300,000 francs bɔ k'i bɛ fɛ ka radio commercial dayɛlɛ i taara dossier san akila u ko k'i kana ni papier ye e nana ni papier i ka papier ma ɲɛ ko k'i ka 260 segin ma o t'a la dɛ e ye 280 bɔ 400,000 francs k'i bɛ fɛ ka web télé dayɛlɛ Mali la u ko k'i kana ni papier ye min b'a to i ka se ka web télé dayɛlɛ
u taar'o ta k'o sɛgɛsɛgɛ u y'a sɔrɔ e ka sɛbɛnw man ɲi keba i ka 70,000 tɛ segin ma dɛ 70,000 e bɛ fɛ ka radio associative dayɛlɛ i ye dossier san walima million i taara fɛn san a tɔgɔ ye di télé a ma ɲɛ sɛbɛn ma sɔrɔ i bolo papier ma dafa i ka wari o y'o taalen dɛ o tɛ segin dɛ u y'o fɔ a la nka sa ka se k'a tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn an ni aki mɔgɔ yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ parce que an bɛ ka kibaruya caman mɛn keba a ko la a yirala k'a fɔ ko radio commercial n'i bɛ fɛ k'ale dayɛlɛ f'i ka taa se 12,000 ma san kɔnɔ i b'o sara san 5 min ye radio associative ye o bɛ taa se fo 6,000,000 ma o bɛ sara san 5 web tv o fana dan tigɛlen don nka n'ala sɔnna ma an ni aki mɔgɔ wɛrɛ na gɛrɛ ɲɔgɔn na parce que a kuma cayalen don bi Banjugu Dante an n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu ko k'u tun bɛ fɛ min ka kɛ o tɛ nin ye olu tun b'a fɛ a ko ka kɛ u ni aki ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sariya minnu bɛ yen ni olu taara n'o kan ka yɛlɛmali don kunnafoni di ko ta nasira la a bɛɛ lajɛlen ka se ka falen ɲɔgɔn fɛ ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye nka nin ye aki yɛrɛ de ye nin décision in ta a bɛ k'a laboli bi k'a sɔrɔ u ni radio ni télévision so ni jɛkulu minnu bɛ yen u n'olu ma bɛn a kan nka aki kɔni bɔra k'a ka appel kɛ maa minnu bɛ se ka taa sɛbɛn ninnu san keba o de filɛ nin ye n'o tɛ maison de la presse ni irtel ani jɛkulu tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ mali kɛnyɛrɛ ye télévision so ni radio so kunna olu caman fɛla tɛ aki ka nin taabolo in ye sabula olu bolo sɛbɛnw bɛ yen bi minnu kan ka lateliya ka lawaleya ka olu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛla ɲɔgɔn fɛ n'olu sɛbɛnw taara o baara kɛcogo o bɛ sɔn ka ɲɛ sabula u bɛɛ lajɛlen kɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma nka min ye aki ka nin ye olu t'u yɛrɛ ye o kɔnɔna bi u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔna sini Banjugu Dante yɛrɛ bɛ labɛn na yaasa ka se ɲɛmaaw ma ka ɲɛfɔli k'u ye kunnafonidilaw tɔgɔ la yaasa dɔ bɛ se ka bɔ sɔngɔw la cogo min sinon keba a ji ka timi dɛ 12,000,000 ka radio commercial dayɛlɛ a ka ca dɛ nka n'ala sɔnna a ma nin baabu in kɔni kɛra kunu aki bɔra ka kunnafonidi kɛ a ko la maaw na tila ka faamuyali k'a la ni ala sɔnna a ma wolomasiri tabaw olu ka wuli ka jɔw yaasa ka o sinsin ka dɔ far'o kan kabini kunna sininko sa mobiliw kɔni caman bɛ ka bɔ laginɛkaw fɛ ka don bamakɔ kɔnɔna na maaw kɔni y'u jɔ siraw ka sa ka mobili ninnu dontɔ lajɛ maramafɛn ninnu caman bɛɛ lajɛlen ye kura ye manaw b'u la pɔrisariw olu bɛ k'u sama ka don n'u ye cogo bɛ k'u sama ka don n'u ye minɛn minnu donnen filɛ nin ye bamakɔ kɔnɔna na nin ye a bɛna n'a to min ye baara belebele minnu bɛ sɔrɔdasiw bolo wulikajɔ minnu b'u bolo ka se ka dɔ fara o kan kan kura minnu fana bɛ ka jɔ bi an ka jamana kɔnɔ ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye général de corps d'armée Sajo Kamara ye ale bɛ wulikajɔ min na yaasa ka se ka dɔ fara o kan kɛmɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na an ka jamana ɲɛmaaw tun taara turikikaw fɛ yen min ye Sini ta o ma dogo maa la sabula nin waati in na armée ale bɛ ka minɛn minnu san a nafa bɛna kɛ min ye don nataw la i b'o dɔn wa an bɛ ka taa kalan fana kɛ u fɛ yen an ka maaw denmisɛnw bɛ kalan na u fɛ yen ka se ka nin ko in ɲɛdɔn an yɛrɛ ka se ka sogolonnaw k'olu sɔrɔ an fɛ yan a baara kun fɔlɔ dɔw yɛrɛ kun ɲɛbilaw kun kan ka kɛ marakalakaw fɛ yen n'ala sɔnna a ma mun mana na bɔ olu fana kɔnɔna na an n'o da maaw tulo kan kiiri sigilamaw bɛ kiiri belebeleba labɛnna ka ɲɛsin dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ min ye jamana nafolo dunna maa minnu fɛ o caman ɲɛbila baaraw bɛ sen na o hukumu kɔnɔna na sa premier ministre kɔrɔ n'o ye Umar Tatamli ye ale lamɛnna lamɛnni in senfɛ sa ka waleya ye tali kɛ mun na sa o ye pankuru min sara IBK tile la ni pankuru in kuma cayara kosɛbɛ yanni ale cɛ sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Musa Mara ye premier ministre kɔrɔ y'ale fana ye ale fana labɛnna sɛbɛn in kan waleya in kan nka kɛba ko nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɛbila min ye dunko juguya ni yuruguyurugu mun kɛra hali salongo taw a bɛɛ lajɛlen a labɛn ɲɛbila baaraw de bɛ sen na kiiri kɔni ma dɔgɔda fɔlɔ nka min ye kiiri tigilamaw ye n'u tilara nin lamɛnni ninnu na ani nin sɛgɛsɛgɛli ninnu na u bɛ sɔrɔ ka dɔn fɔ sa don min na bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ bɔgɔ jeninen kan musaka minnu yuruguyurugula nin waati laban ninnu kɔnɔna na ani sɛbɛnkɔrɔ minnu tun bɛ n'olu ma se ka kɛ kiiri tɛmɛnen na octobre tɛmɛnen olu bɛɛ lajɛlen bɛna sɛgɛsɛgɛ yaasa maaw k'u taw ani u bilaw dɔn maa caman bɛ yen u bɛ kaso la bi olu b'a fɛ ka u taw n'u bilaw dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na Office du Niger contre saison hukumu kɔnɔna na engrais min ni irisilakaw y'a di sa n'a bɛ fɔ ma ko urée o lajɛ o tun bɛ sen na Office du Niger yɛrɛ dagayɔrɔ la kununko min ye baabu ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Alu Badara Traoré n'ale ye Office du Niger PDG ye sɛnɛkɛlaw ka jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ irisilakaw ye urée min di an ma n'o ye dɛmɛ ye ko k'a kɛ ka ɲinan san samiya ka baara kɛ contre saison hukumu kɔnɔna na sa Office du Niger délégué minnu ye sɛnɛkɛlaw ye
maa minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'olu ye ɲɛmaaw ye ka taa fara segu assemblée agriculture ɲɛmaa kan olu ni a jɛɲɔgɔn minnu bɛ ɲɔnɔnkaw fɛ yen Masina sɛnɛkɛlaw ka lafasa jɛkulu tɔw ka taa se sɛnɛkɛla jɛkulu ma office du Niger yɛrɛ maaw bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ koyi sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa sa min ye nin ko in ye a bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min maa minnu tun bɛ yen sa olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka maa min ka kuma lamɛn o ye Badara Alu Traoré ni ale office du Niger PDG ye a ka kumaw ye tali kɛ min na sa nɔgɔ in a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ an'u kan ka paabu sigi min kan a kan ka di cogo min na ale y'o ɲɛbila kumaw fɔ keba ka bɔ salle kɔnɔ pewu ka kuma to kotigiw bolo u yɛrɛ dama sɛnɛkɛla damaw u sɛnɛkɛ bolo ɲɛnɛma damaw u yɛrɛ ka u sigi sa ka kuma fɔ kuma minnu bɛna n'a to nɔgɔ in kan ka dilan cogo min na a baara kan ka kɛ cogo min na Irisilakaw ka laɲini o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na keba Irisilakaw u ye nɔgɔ n'a bɛ fɔ ma ko ire tonne miliyɔn fila ani 656,000 u y'o tɔni de di an ka jamana ma o bɛ taa sa ka baara kɛ yɔrɔ min na sa o ye tari 11 min ye buruburu 943 ye a bɛna baara kɛ o de la laɲini ye mun ye i b'o dɔn wa malo wɔrɔbali n'a b'a fɔ ma ko iripadi ale tɔni 65,880 o ka se ka sɔrɔ contre saison ale kɔnɔna na office du Niger maaw fɛ baara ninnu sa n'u tilara pewu u na tila ka kɔmasegi kɛ a ko bɛna na kɛ cogo min na nin waati in na an sɔngo denmisɛnninw olu dusu kasilen don kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko kunna siniko min ye kununko an sɔngokaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'o o ye Bura ye Bura kɔni ale ni an sɔngo yɛrɛ cɛ o ye kilomɛtiri 30 ye maa dɔ de nana duguni ncinin dɔ kɔnɔ yen sa o tɔgɔ ye ko Gasi dugu kɔnɔna na denmisɛnw kɔni y'a ye sa k'a fɔ ko jɛkulu marifatigi 2 nana olu tun bɛ moto sanfɛ k'u bɛna sagaw k'olu cɛ ka taa n'u ye denmisɛnninw de filɛ nin ye ka wuli ninnu nɔfɛ k'u minɛ ka taga n'u ye gendarmelakaw olu fɛ yen duguden minnu ye waleya in ye sa olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ an sɔngo yɛrɛ kɔnɔna na bi sifinnakaw kɛlen don ka wuli ka jɔ boloda yaasa u bɛ se ka tanga cogo min na min ye ale an sɔngo kelen kɔnɔna na fana funankɛni 2 kɔni olu tora ji la npogotiginin 1 san 5 ale kɔni mɔmɔna ka bɔ nin kalo in tile 7 an sɔngo dangan na seere minnu y'a ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dendanin kɔni ye ani a tɔɲɔgɔnw de kun taara ba la ka t'u ko nka waati dɔ la sa ale sina ka tunun ten maa si ma a ye waati nin kɛra sa u sera ka se ka taa ale fana su dalen sɔrɔ kamalennin dɔ n'o ye cɛmisɛnnin fitinin dɔ fana ye o kɔni tun bɛ a ba kɔ la kɔbolo dɔ fɛ n'o ye base awusakaw fɛ yen ale kɔni ta kɛra tununi dan ye sabula ba y'a ɲini fa y'a ɲini dugudenw bɛɛ lajɛlen y'a ɲini fitirimagɛn waati fɛ sa kɛba u y'ale fogonen ye nin denmisɛnnin 2 minnu fɛn fatulen filɛ nin ye baji ni kɔji kɔnɔna na a ɲininen don sa dugudenw fɛ min ye dugu ɲɛmaaw ye u y'a ɲini u fɛ sa u ka basigi ni denmisɛnw k'u hakili to u la kuma tɛ nin waati in na ji ma jigi i n'a fɔ ka kɛ maaw sago ye u bɛ baara k'a la cogo min na kɔrɔlen halisa an sɔngo fanfɛla ninnu fɛ jiw olu bɛ yen bankasikaw fɛ yen maa dɔ bɔnɛna a nin na maa fɛ sa maa min ni o ma se ka lakodɔn kilomɛtiri 2 bankasi kɛrɛfɛla la dɔ kɔni to yiribolo dɔ de la sa ka mugu ci kamalen dɔ la k'a to a ka moto sanfɛ waleya in kɛra kari tɛmɛnen dugu in yɛrɛ tɔgɔ ye sa ko Jankumɛlikaw fɛ yen sa maaw kɔni dabali de banna wolomasiri tabaw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ yaasa nin ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na fure in ale ka janaja kɛra o don yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na nin waati in na fana burɛmukaw ko tajiko gɛlɛya bɛ olu fɛ yen kosɛbɛ taji kɔni sɔngɔ talen na a yɛrɛ sɔrɔ 100 la yɔrɔ dɔw la 300 burɛmukaw ye ɲininkali kɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko basigibaliya don min ye taji yɛrɛ nali k'o ka gɛlɛ kosɛbɛ nin waati in na nka duguden dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni jɔlen don yen min ye faamaw ye olu tɛ fɛ maa bɛɛ lajɛlen ka kɛ taji taba ye ka taa n'a ye duguw kɔnɔna na o kɛlen don k'a tagali gɛlɛya kosɛbɛ u kɔni ko sa k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin u ka faamaw ma yaasa nin ko ninnu fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na kɔkan kibaruya nasira la sa République démocratique du Congo ale jamanakuntigi ni o ye Félix Tshisekedi ye ale ni Urana jamanakuntigi n'o ye Paul Kagame keba k'olu ye ɲɔgɔn ye kunungo Katarikaw fɛ yen min ye Katar faaba la sa olu ka maa ɲɛmaa dɔ y'u wele ka se ka kuma ko ye Tamin Ben Hamad Al Thani ale de y'u wele kibaruya in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko communiqué dɔ kɔni kɛra ka waleya in k'ale kun cɛ communiqué in kɔnɔ kuma caman fɔra fan 2 in k'i muɲu yɛrɛ kan min ye marifaci o ka dabila pewu u ka bɛn k'o sinsin ka kuma ɲɔgɔnya don u ni ɲɔgɔn cɛ waleya min filɛ nin ye nin ka k'a dugalen ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ pewu fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sa jamana 2 in u k'u bolo di ɲɔgɔn ma maa si kana mugu ci tuguni maa si kana maa gɛn o waleya k'olu ka sigi sen kan communiqué in ale la kumada kumabaw ye o ye wɔlɔfɔw fɛ yen olu ye
mobili minnu sansa no o ye bisi telimanw ye k'olu san kelen mina na dafa baara la san kelen dafalen kɔnɔna na sa ye ko kɔriwarikaw fana ti k'o ɲɔgɔnna ladege wa olu b'a fɛ k'o daminɛ san wɛrɛ min ye bisi teliman ye k'a bɛ se ka maa ba 40 ɲɔgɔnna ta min ye senegalikaw ka laɲini ye min ye maa 12 a ka se ka baara kɛ nka keba ko degun b'a la dɛ olu fana fɛ yen min ye sowotorotigiw ye katakatanitigiw ani mototigiw k'olu bɛ t'u fereke ni mobili ninnu ye tuma caman ka se ka baara gɛlɛyaw bolo min ye donibata minɛn dɔw fana ye k'olu fana bɛ se ka baara gɛlɛyaw bolo yɔrɔ caman na ale ni sowotorotigiw o ka ca Dakar dɛ k'olu bɛ ngara daw ɲɛ kuma dɔw la o b'u la sumaya siraw kan ani embouteillage ko n'o tɛ k'a bɛ boli ni kuran de ye o ma nɔgɔn dɛ nin waati kɔnɔna nɛma bɛ Dakar olu bɛ nɛnɛ na halisa wɔlɔfɔw fɛ yen Macky Sall ko a n'a ta n'a bila dɔn tancogo la wa min ye a ka musakaw darawuli olu bɛ ka kimɛli bɛ ka kɛ nin waati laban in na sa yira k'a fɔ ko Macky Sall a tɔgɔ yira sɛbɛn caman na sɛbɛn min na n'o ye yuruguyurugu ye ko yalama wɔlɔfɔw ka ɲɛmaw ye min fɔ o tɛna laban tɛna Macky Sall wele wa Macky Sall bɛ k'a kɛ a tɛ ka kala dɔ ɲini ka bɛn n'o ye ko i keba min ye Marokokaw fɛ yen ye a ye yɔrɔw sigi sen kan sa yɔrɔ min b'a to a bɛ se ka baara kɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama kibaruya du a b'olu kɛ min ye sow ni sojɔ minnu ni baarabolo minnu b'a bolo a kɛlen don k'olu fana minɛnw sigi sen kelen kan wa ko bi in na Macky Sall ɲɛ bɛ min na keba o ye diɲɛ seleke naani jɔyɔrɔ ɲinini ye koyi wa a y'a ka kabine fana sigi n'o ye Semo Holding ye a y'o tigɛ Marokokaw fɛ nin waati laban in na wa min ye diɲɛ seleke naani jɛkuluba minnu bɛ yen a n'olu caman bɛ bolo kɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko n'an m'an farati wɔlɔfɔw mana to sudusala la nin bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ Nations Unies ɲɛmɔgɔya la k'a sɔrɔ a ma se ka wele bɔgɔ jeninen kan Burkina Faso jamanakuntigi kunun ko ale y'a ka passeport AES sɔrɔ passeport AES min ni ale kɔni kɛlen don bi AES ɲɛmaaw olu ka fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min b'a to sa u ka dugudenw bɛ se ka taa diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ Gabon premier ministre ale fana wulilen don k'i jɔ keba ko baarakɛbaliya ɲɔ ɲɛlen don Gabon baarakɛyɔrɔw la kosɛbɛ maa minnu bɛ yen sa n'ale kɛlen don ka baara kalifa olu la n'o ye inspecteurs généraux ye ka taa se secrétaires généraux ma k'olu fana bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu la a ko k'a bɛ tile 60 de d'u ma ko ye kalo 2 ni yɛlɛma ma kɛ fiyewu maa bɛ yen a na olu bɛɛ lajɛlen bɔ u jɔyɔrɔ la nin waati in na sabula ko min ye Gabon kɔni ye baarakɛ jaa kelen tɛ yɛrɛ o olu fana Gabon ninnu fana est-ce que baaraba yɛrɛ bɛ yen k'olu bɛ taa u yɛrɛ fa baara la tuguni yɛrɛ olu ka baara kɔni n'an bɔra yen Guinée ko sunɔgɔbana n'a kuma kun cayalen don Guinékaw fɛ yen ko fura sɔrɔla a la dɛ diɲɛ seleke naani ka tɔnjɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don kɛnɛyako kunna ale ye kibaruya di k'a fɔ Guinéenw ɲɛna sa ko sɔrɔ cogo kɔni kɛr'o la min ye Burkina Faso Mali Niger k'olu y'u kɔ don pewu Organisation Internationale de la Francophonie na ko nin ma bali maa la sabula ni jamana saba in bɛɛ n'u ka wulikajɔ minnu kɛ bi u ka jabaraninw kan u ka kanw k'olu don ba la sariya sunbaw kɔnɔ ka falenw kɛ baara kɛcogo k'olu falen ko OIF dun o kun kɛlen don ka u bila kɛrɛfɛ u ka tɔndenw an'u ka maa minnu bɛ yen sa olu tun tɛ bila ci la tuguni u tɛ ɲininka foyi tɛ sara u la u kɔni tun bɛ yen ten nin waati in na u bɔlen min filɛ nin sa u ka jamanaden minnu bɛ nin ko in kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen na u jɔyɔrɔw bila ka segin ka na u fasow la sabula nin waati in na Mali Burkina ni Niger u ye sɛbɛn ci fo organisation in ale so b'a la k'a ɲini u fɛ k'a fɔ ko olu kɔni u jɛra tɔn in kɔ pewu sabula kabini fanga ndaraki kɛra jamana ninnu kɔnɔ min ye OIF yɛrɛ ye ale ma kala don ɲina ka bɛn ni olu ka baaraw ye Kɔdiwarikaw fɛ yen Laurent Gbagbo masurunamaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ko fo a tɔgɔ ka kɛ kalata sɛbɛn kan keba Kɔdiwari ta gɛlɛyara koyi Laurent Gbagbo tɔgɔ tɛ kalata sɛbɛn kan Charles Blé Giro tɔgɔ tɛ kalata sɛbɛn kan a kɔni nɔfɛmaw wulilen don k'u jɔ ko yanni octobre cɛ k'a tɔgɔ na kɛ kalata sɛbɛn kan Ghana jamanakuntigi bɔlɔlɔ sira fɛ ale bɛ kibaruya di ni min ye n'o ye compte X ye sa ko dɔ kɔni ye o ŋanamu in a tigi y'a ta k'a kɛ kolangolonkɛla ye jamanakuntigi yɛrɛ masurunamaw olu fana sina ka yɔrɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen datugu ten n'o ye X sanfɛla ye Twitter kɔrɔ Ghanakaw fɛ hali bi min ye u ka minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna kɔrɔlen ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nkalon ni namara min taara ka d'ale la k'a fɔ ko ale ye ŋanamu kɛ ko ni Ala sɔnna a ma ko ale fana na wuli ka se bɔgɔ jeninen kan nka nin waati in kɔni na ale tɛ Ghanakaw olu fɛ yen wa min ye baara ye fana u bɛna sɔn ka gɛlɛya bolo ka taa sariya sun k'o lasɔrɔ Senegalikaw fɛ yen kalanso dɔ bɛ yen sa min ye kalanso dɔ ye u y'a yira sa k'a fɔ ko denmisɛnnin minnu kɔni nana sa n'o y'a sɔrɔ musɔrɔ b'u kun na u ma sɔn u ka don kalanso in kɔnɔ dɛ k'a fɔra u ɲɛna ko o kɔni o dagalen tɛ keba
États-Unis jamana kuntigi y'a yira sa k'a fɔ ko ni ala ma jan kɛ k'a fɔ ko ni ɲɛɲininiw minnu bɛ senna n'o olu ma bɛn sababa ma ko jamana caman bɛ bi a bɛna olu kɔni ka don ni gɛlɛya farafinna jamanaw la ka ɲɛsin États-Unis tagali ma kɛba an kɔni ma sɛbɛn kɔni bugunatigɛ sɔrɔ jamana minnu tɔgɔ b'a la an ma olu sɔrɔ fɔlɔ nka n'ala sɔnna ma n'an y'o sɔrɔ waati min an na o da maaw tulo kan sabula maa caman bɛ bi olu bɛ k'u sagonataw fɔ a la nka min ye lamɛrikɛnw yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sanfɛla la o kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko jamana 43 nka min ye bugunatigɛ sɛbɛn ye k'a bɔ k'a dɔngɔla la kari k'a fɔ ko a filɛ nin jamana nin jamana in don ko degun bɛna na se olu ma o ma fɔ maa ye fɔlɔ an m'o ye u ka siraw fɛ ka kɛ n'an ka ɲininiw ye baɲumankɛ tɔn 11 farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan sa o de y'a yira sa k'a fɔ ko faransikaw ka wanɛba min bɛ yen ni o bɛ jago kɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye Vincent Bolloré k'u bɛna wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin a ma sabula ko min ye musaka minnu ye a b'olu minnu daraki jamana ninnu kɔnɔ ka kɛ ni puwaro olu la baarali ye k'a bɛ kɛ namara ani yuruguyurugu kan yaasa ka se ka o ban sa k'u bɛna taa n'a ye k'a ɲininka yaasa u ka o hakɛ minnu b'a la puwaro kɔnɔna na k'olu lasegin ma farafinna jamana 11 in kɔnɔna na bi na Bolloré ale bɛ yɔrɔ caman na yɔrɔ minnu na bi ni ale kɔni kɛlen don kɛba nin ye tile de ye sun y'i minɛ dɛ parti sɛda an ka taa n'a ye dɔɔni ha Vincent Bolloré ale bɔlɔ donnen no yɔrɔ min na kosɛbɛ kɛba o ye anw yɛrɛ fɛ yan yakun yan min ye an dafɛ jamana minnu bɛ tubabukan fɔ a b'olu caman kɔnɔ pɔru makada ye sabula donibataw ni minanbataw a b'olu kɛ nka baɲumankɛtɔn minnu wulilen filɛ n'a nɔfɛ nin ye u ko ko hakɛw ma dafa min ye baaraw ye ma taa o siraw fɛ kɔntaraw ma kɛ ka ɲɛ maaw tɛ bila u ka hakɛw kɔnɔna na wa minnu ye baarakɛlaw ye pɔru la a tɔgɔ la fana a caman de bɛ bi u bɛ degun kɔnɔna na musaka ko o tɛ ka sɔrɔ n'an seginna ka na Bamako an bɛ taa para jikɔrɔnikaw fɛ yen yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma sa ko hôpital de dermatologie kɛba ni i fari la sa i golo kan ni bana b'i la o dɔgɔtɔrɔso in ale ka baara bɛnnen don o ma kɛnɛ in kan an bɛ professeur Fayi fo ale yani Dirisa Jaraka na ale de tun ye ɲɛmaa ye Fayi ye baara caman kɛ yen jamanakuntigi ale ka musaka ko hukumu kɔnɔna na kɛba i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye maa caman ye olu kɔni ye nafa sɔrɔ Asimi ko in na koyi sabula dɔw ye hiji taga sababu sɔrɔ a la min ye nin waati na jamanakuntigi yɛrɛ ɲɛsinnen don min ma o ye kɛnɛya ko ye kɛba k'a yira sa k'a fɔ ko panneau solaire kɔni a ye min kɛ odonto la o tɛmɛnen kɔfɛ ale ni min kɛra hôpital de dialyse la olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ nin waati na a sera min ye farikololabana n'o ye golokanbanaw ye o bɛ maa minnu na a taara olu fɛ yen ka taa panneau 347 sigi a bɛ fɔ ma sa ko capacité 535 a y'o de kɔni fana baara kɛ batiriw la sa batiri lahawtaw belebelebaw olu de kɔni nalen don sa fo ka taa se 535 ma min bɛ taa se sa fo 400 kavia ma o de kɔni bilalen don sen kan nin yɔrɔ in na hôpital de dermatologie maaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka nin kɔni ko ani kuran na to ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye colonel médecin colonel Asaba Jalo ye Ture ye ale yɛrɛ waleya ninnu ale tun b'a ko kɛnɛ kan ka fara sa Agibu Danbele n'o ye junior ye olu bɛɛ lajɛlen nana nin ko in kurumokarili kɛnɛ kan min ye Bala Tarawele ye Bamako délégation spéciale ɲɛmaa kɛba ale fana tun bɛ kɛnɛ kan n'i ye a jateminɛ sa min ye hôpital in ye ale tun bɛ taji litiri 400 a tun b'o de jeni tile kɔnɔna na i b'a dɔn bɛ joli ma wa 30 ani 40 60 ani 40 o tun b'o de don taji la tile o tile directeur yɛrɛ ko n'o ye Dirisa Jara ye k'a tun bɛ ka na gɛlɛya d'olu ka sarako la dɛ u ka musaka ko tiɲɛna ko taji sa in tun bɛ ka kɛ sɛgili sabasiri u bolo ko la sa ko ni jamanakuntigi olu sugandi ka nin kɛ u ye u b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn minisiri yɛrɛ fana y'a ɲini fɛ sa minɛnw minɛcogo ɲuman baara fɛn fɛn bɛ yen n'u b'o kɛ ni waatiw la ni u bɛ taa so u k'o minɛnw fa jamanakuntigi ale kɔni ka miirina ye min ye bɛɛ k'i jija k'i cɛsiri kuma tɛ nin waati in na funteni lahawta min bɛ yen maaw bɛ se ka ni lahinɛ cogo min na kuma tɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na ko a ka wulikajɔ ɲɛsinnen don ma kɛba an bɛ se k'a fɔ n ko Asimi tiɲɛ na a bɛ ka dɔ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn dɛ nka a bɛ ka dɔ kɛ dɔgɔtɔrɔso 5nan tɛ nin dialyse 2
ani ponge jalisi ka fara odonto kan ani ka nin fana fara kan wa an b'a dɔn fana a tɔ bɛ sira la ka nale parce que mali la ni dɔgɔtɔrɔso bɛna na to yen min tɛna pano sɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen timɛko ɲuman n'a ma an bɛ to ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na keba muso minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ INPS la sa i b'a dɔn k'a fɔ ko sa o sa olu bɛ 8 mars ɲɛnɛmaya nka ɲinan ta in o ni sunkalo bɛnnen u y'o ta k'o kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ale 8 mars hukumu kɔnɔna na muso minnu bɛ baara kɛ INPS kɔnɔna sa n'o a bɛ fɔ o ma ko AFTI Amicale des Femmes Travailleuses de l'INPS olu y'o baara kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo ye colonel Asa Bajalo ye min ye INPS yɛrɛ directeur ba n'o o ye Usman Karimi ale tun bɛ yen ale ni suntigɛ solidarité n'o bɛɛ lajɛlen donna ɲɔgɔn na waleya in senfɛ sa min ye kerecɛnnakaw ye olu fana welela kɛnɛ ka keba baara ninnu bɛɛ lajɛlen u y'olu kɛ ka ɲɛsin commissariat la sécurité alimentaire ɲɛmaaba n'o o ye Radwan Ali ye ale fana Mohamed Ali ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa fara diinɛ ɲɛmaaw kan min ye donbolo 200 o de kɛra balo la ka di maaw ma ka di guwaw ma guwa minnu bɛ bi ni degun b'olu kan malo tɔni 15 min ye ɲɔ tɔni 15 sukaro tɔni 6 da dumunifɛnw olu dira diinɛ mɔgɔw ma sa minisiriso yɛrɛ fɛ ka kɛ ni sunkalo solidarité o hukumu kɔnɔna ye maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye sa kiti n'o ye donbolo 200 in ye o tilara olu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔ ni malo ni tulu Lipton Tamaro ka taa di o fana dira maa 500 ɲɔgɔnna ma min ye Fatumata B Ture ye n'ale bɛ Dumuyalakaw ka sigi la Amicale présidente ye ale ye a ye foli ni taloni kɛ sa ko ɲinanta in 8 mars ni sunkalo bɛnna ani carême fana bɛnna n'o ye chrétienw ka sunkalo ye ko de hukumu kɔnɔna na sa u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ k'a kɛ tancogo la ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma dɛsɛbaatɔ fara diinɛ ɲɛmaaw kan ko waleya fana do fana min ye INPS musow ye u bɛ taasibila kɛ ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin u ka directeur ma n'o Usman Karimi ye kabini a nana baara kɛcogo ɲuman ɲɔgɔn faamu ni ɲɔgɔn bonya ka fɛɛrɛ ɲumanw sigi sen kan INPS ka se ka taa ɲɛ k'a ye o de kɔni bila sen kan ko olu musow bɛ se k'o fɔ k'o waleya min ye Asa Bajalo ye a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko yiriwali baaraw ani ɲɛtaa baaraw k'olu caman kɔni kɛra INPS kɔnɔna na musow a y'a yira k'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa u bɔlen filɛ ka waleya minnu kɛ nin ye o fana bɛ bɛn ni kelenya sabati baarakɛyɔrɔ la a b'u fo k'u wale ɲuman dɔn min ye kiti n'o ye donbolo ye 290 k'o di maaw ma balo la k'o ye dɛmɛba ye dɛmɛ min bɛ tali kɛ diinɛtigiw ye dɛmɛ min bɛ tali kɛ maaw ye dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen bi-bi in na madame le ministre a ye foli kɛ fana ka ɲɛsin kerecɛnnakaw ni silamɛlakaw olu ma kɛnɛ in kɔnɔna na a ko Jean Zerbo tun ye kuma dɔ fɔ ko n'i bɛ dumuni di maa ma n'i bɛ maa balo n'i bɛ fini di maa ma n'i bɛ maa bɔ dɛsɛ ni bana kɔnɔna na n'i bɛ taa bɔ maakɔrɔw ye n'i bɛ hakili to u la ko ɲɔgɔnna ko ɲuman tɛ adamadenya la ani maanifinya la ko wa fana ko a b'u fo k'u wale ɲuman dɔn wulikajɔ ni miiriya ɲuman min taara ka se ka nin kɛnɛ in sigi sen kan fɛn minnu dira sa ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu kɛ yan'o ka ban sa au conseil islamique ɲɛma min b'o tɔgɔ la ye Mohamed Makiba ye ale ye dugawu don kɛ ka tila ka sa ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye suntigɛ o kɛlen kɔfɛ keba ko bɛ dugu la sini siècle du Mali an bɛ Maroc ani Comore kan ka jouer sini nɛgɛ kanɲɛ 20 hakili la k'a fɔ maa maa welela u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan min ye manager fara entraîneur fara joueur welelenw kan an'u ka staff mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an tɛ dugawu kɛ Zɛgili ko mana wuli ka ban ale ni ko tɛ se ka bila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o ale de ka di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye météo maaw k'an ka hakili to an yɛrɛ la han tile barika bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ maa si ka n'i yɛrɛ bila baara la baara min n'o o bɛ gɛlɛya i ma kosɛbɛ tile kɔrɔla la maaw k'u hakili to denmisɛnw ni maakɔrɔw la sabula funteni barika bɛna bonya sufɛ ani tile fɛ bɛɛ k'i hakili to i ka sokɔnɔnaw fana na k'u datugu yaasa maa wɛrɛw kana taa don yen n'u ye fɛn ɲɛnamaw kana taa don sokɔnɔnaw la ji k'a sɛbɛkɔrɔ min hali ni minan ci la maakɔrɔw k'olu tɔbɔtɔ k'u bila yɔrɔ la yɔrɔ minnu na sa u bɛ se ka nɛɛma ɲuman sɔrɔ min ye denmisɛnninw ye fana k'olu fana ka jiko kɔlɔsi ji kana dɛsɛ u farikolo la balikuw fana kana baara karaba kɛ tilebilen ale kɔrɔla la baara ka kɛ waati la waati min na ni tile ɲɛ binnen don dɔɔni walima k'a to sɔgɔmada joona fɛ ka baara kɛ yaasa min ye farikolo ye a ka se ka s'a yɛrɛ kɔrɔ farikurukuru fana bɛ senna keba maaw ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔsow la k'olu ko tɔw ɲɛɲini an ka bɔ an yɛrɛ furakɛli la yaasa an bɛ se ka tanga cogo min na ninnu ye kibaruyaw ye minnu bɔra Mali météo yɔrɔ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka sini yira an na n'Ala sɔnna a ma kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ an na olu da tulo ka jani ale sanfɛ. A wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen don dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musakako ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ngonga
o y'a kɛ cogo ye. dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pɔnpe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. an cɛ. i musokuntigi jɔn ye wele sitan de wele la. bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. ba sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye. nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Basunkalo e filila dɛ nga bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa. a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. a b'an ni mun cɛ. hutigɛ ma. sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye